yagare kabatungaranke sinungi baba maga tungaranke kema yagare kabatungaranke Omoni baba maga tungaranke kema yagare kabatungaranke sinungi baba maga tungaranke kesuma yagare kabatungaranke alisini baba maga tungaranke kema yagare kabatungaranke bangalio paramadamba Radio Benkan lamebagaw malizum.net filɛbagaw aw bisimila aw kan dɔgɔkun laseliba kɛnɛ kan nin dɔgɔkun laseliba bɛ den ta ni musomani dɔ kan min ba kun taara n'a ye tungalataga sira fɛ n'a fatura Aligérie sira kan ka den ta ni to kalo 6 la an ka jamana fangabanabagaw wulila k'u jɔ walasa den ta ni bɛ segin ka na jamana kɔnɔ cogoya min na an ka dɔnkibaru ɲinina Seyidu Sila ale wulila ka se den ta ni somɔgɔw ma u masalala min bɔra o masala kɔnɔna na an ka jɛ an k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ ne ba in nse somɔgɔw se ka yɛrɛ ɲɛfɔ kɛ an lamɛnbagaw ye awɔ n bɛ yɛrɛ ɲɛfɔ k'aw ye ne tɔgɔ Fatumata Jara Sebeningoura secteur 1 ne badenmuso de bɔra yan sunkalo a taara an bɛ ta Jara Madame Konate ani muso dɔ de bɔra ɲɔgɔn fɛ yan nɔ mais n buramuso kɛra sababu ye mais k'a se n buramuso dɔ ma kana jigi la Jatu Santara o de kɛra n dɔgɔnin ta sababu ye a tagara u bɛnna la o ni muso nana ɲɔgɔn fɛ u nana sɔrɔ n bɛ da la yan nɔ u ye n fo n y'u laminɛ u donna kabini 10 heures ma se 11 heures tɛmɛnen u bɔra u taara u tagalen Kadi nana a nana wari minɛ sufɛ wari dira a ma sufɛ mais ne y'a dɔn muso nin yɛrɛ ba sigilen tun tɛ a don na a wulila k'a bɛ don so kɔnɔ an fɛ so kɔnɔ ne donna ne ye n dɔgɔnin ɲininka ko karisa e bɛ n dɔn kɔrɔlen o ko awɔ n ni mɔgɔmuso ka mɔgɔ don i y'a mɛn n ko bon n y'a mɛn bɔra ni wari n dɔgɔnin taara 100 ta sufɛ o y'a sɔrɔ 1,000 bɛ yan nɔ a y'o dalajɛ pariwari la a dir'u ma muso ma 100 dira o kɛra nin bolo 1,000 o dira ne ɲɛna muso y'a don a kun yan k'a bɔ yan min ka kan k'a bila ka taa a ko de n'u sera Aligérie ko ne dɔgɔnin ka kan ka taga a cɛ nɔfɛ Espagne ko ale bɛ avion biyew ɲɛnabɔ yen nɔ ani ne tɔgɔman ta ne ko i ko ten ko an bɛ se k'an t'a fɔ dɛ bɛɛ k'an dɛmɛ dɛ nin ni denmisɛnnin dɔw bɔra ɲɔgɔn fɛ yan ka taa ni npogotiginin don a fana n'a den bɛ taa san 10 ɲɔgɔn na u n'o fana bɔra ɲɔgɔn fɛ yan e balimamuso ni ta kuma la den ne balimamuso bɛ bɔ yan tuma min na o y'a sɔrɔ o den bɛ taga kalo 6 ɲɔgɔn na u n'o tagara ani muso wɛrɛ taara ɲɔgɔn fɛ a n'o fana den ni fiɲɛ cira bɛɛ bolo b'i kundamana de la i t'a de la n'o tɛ muso mana na ani mɔgɔ bɛ taa ɲɔgɔn fɛ ani olu taara ɲɔgɔn fɛ u bɛ bɔ yan don min na u taara ni moto ye mais muso y'a kɛ i b'a fɔ k'a t'anw dɔn an tagalen muso y'a kɛ i n'a fɔ a t'an dɔn ne ye muso wele de muso ka sɔrɔ ka i kan jɛngɛ sisan k'a bɛ naminɛ ne fana bolo kɛ k'a kan feere journaliste nana ne bolo bɔ a kan na ne bɔra o don ni bi cɛ an bɛ ka taa fanga na an bɛ na an bɛ taga an bɛ na o jugement da tora an yɛrɛ la an ka mɔgɔ banna o dusumakasaya tun b'an na ne tɛmɛna ka taa fɔ ɲɛmɔgɔw ɲɛna n'an ka mɔgɔ banna an bɛ to yen fɔlɔ fɔ kɔfɛ o fana y'a fɔ ko an b'o la fɔlɔ i balimamuso laɲini de tun ye ka taa tunga fɛ ka taa cɛ de nɔfɛ yan awɔ a ko ten k'a bɛ cɛ bɛ Espagne muso ko k'a bɛ se ko ka taa n'a ye k'a b'a bila ka taa sisan den a nana a bɛ n buramuso bolo awɔ den bɛ a mɔkɛ de bolo sa den b'a mɔkɛ bolo Konatela la awɔ den b'a mɔkɛ bolo Konatela la awɔ Sebeningoura yan nɔ awɔ ministre kan tiɲɛ na u y'an dɛmɛ faamaw y'an dɛmɛ 10 mɔgɔ yɛrɛ tiɲɛ na u y'u sege faamaw y'an dɛmɛ dɛ muso in yɛrɛ dun muso in bɛ Bamakɔ yan muso nin k'a bɛ Bamakɔ yan a kalifara dɔ de la a burankɛ dɔ bɛ kana jigi la a kalifar'o la o ko ɔhɔ k'ale b'a k'a fɛ yen an ka nin ye kuma bɛɛ awɔ mais kiri fɔlɔ ma kɛ fɔlɔ dɛ awɔ kabatungaranke sinungi baba matungaranke kesuma yagare kabatungaranke alisini baba matungaranke kema yagare kabatungaranke bangalio paramadamba okuri malindi ayiwa Umu e bɛ se ka mun fara i kɔrɔmuso ka kuma kan ne tɔgɔ Jara ka bɔ Sebeningoura secteur 1 o de dalen b'a kan yɛrɛ a den fɔlɔ de bɛ ne bolo kabini o fitinin n'a bɛ yan nɔ ko n kɔrɔkɛ dɔ bɛ yan a tiɲɛ sisan a taara dugu kɔnɔ
o de waa kɛmɛ di a ma, a y'a ɲɛfɔ ne waa kɛmɛ di ka na ne ka orange la, taara la bɔ k'a d'a ma. N taara 80.000 la bɔ fɔlɔ, n'a pris kɔfɛ n'a taara ɲɔgɔn fɛ ka to waa la bɔ k'o d'a ma. A bɛ taa don min na mercredi n'o bɛ na de 30 mai ma, ne taara waa tɔ la bɔ, a sɔrɔ kɛra minɛnw ta ka na, wari nana ne waa 20 d'a ma, a y'a bila o kɛra dɔrɔn bolo dɔrɔn muso sera ka dun ci n'o ye Kadi yɛrɛ a donna a ko ne ma kan ka bɔ ka na ko n bɛna wari dɔ d'a ma, wari tɔ d'a ma. Ne bɔra a nɔfɛ mais n m'a ɲini n'a tiɲɛna da jumɛn don n m'a ɲini kan parce que komi a ko si la ne tɛ foyi kalama la quoi. Ne bɔra a nɔfɛ a nana ko Kadi an ka sira ni ba de ye nin, ne y'a den fɔlɔ n'o bɛ ne bolo an ka sira ni ba, ko ne ma ko somɔgɔw ne y'o sigiya kɛ ne dan n'o ma n jɔlen kɔni don fana ye wari dɔ bɔ ka d'a ma ko bɔ Kadi yɛrɛ wari ne k'a bila a ko la k'i teliya dɛ ka heure ye 22 heures de ko n ye billet tigɛ mɔgɔ de ye ne kunkolo ɲɛnami mais ko n ye billet tigɛ ne tora ne donna so kɔnɔ a donna ne nɔfɛ so kɔnɔ ko karisa ko e bɛ nin muso dɔn wa k'a b'a dɔn Kadi k'a b'a dɔn ne ko bon muso ni kɛlɛ ko ne yɛrɛ b'a dɔn a ko ne y'a dɔn min ne ko n t'a dɔn a bɛ se ka suguya tɛ ka se ka a ko mais e nin tɛ bɔ la mais ne ko baga bɛ kundigi de kan fo k'a to si kɛ bon ne ma kuma bilen ne ye man kun u taara 22 heures waati an t'u bila muso nana ani mɔgɔ dɔw nana ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ dɔw tun b'an komi kɔrɔmuso y'a fɔ sisan dɔw tun b'a kun a n'olu ani den fitinin dɔ a yɛrɛ bɔra ɲɛfɛ porte la ka ne kɔrɔmuso bila ɲɛfɛ u ka minɛnw minɛ k'o bila k'o bon ka taa ka foli di bɛɛ ma ne yɛrɛ ye foli kɛ kosɛbɛ quoi ka taa u taara bɔra le 30 mai an tor'o la dugu jɛra an sɔrɔ den da fununa quoi ne y'a wele n ko karisa n y'a fɛ n ko n bɛ taa n'u sɔrɔ quoi parce que k'u bɛ taa avion de la n tɛ foyi kalama ne y'a wele dɔrɔn téléphone sonna ne ko ko tuma aw bɛ min k'ayi ko papier dɔ b'a jɛ ko muso bɛ ko ɲɛna ne ko mais aw bɛ min a m'a fɔ ne ɲɛna mais a ye nɔgɔya kɛ den ye dɔrɔn an tor'o ma bon fo ka taa se dimanche comme ça ko a bɔra mercredi su fɛ de mais dimanche a ye weleli kɛ ko a ye fɛn dɔ san fa ye Gawo yen nɔ ni mɔmuso min banna ye don kɔrɔ o tɔgɔ sɛbɛn quoi n'o ye Jɛnɛba ye quoi k'a y'o sɛbɛn ne fa ka dumuni san ne kan quoi ko ka na n'o ye a n'u ka numéro quoi ko donc n'u sera a b'o wele numéro la o bɛ taa dumuni kunna bɛn ka na bon an y'an sigi o la an b'o o dimanche min na ne fa fɛnɛ filɛ nin ye a sigilen tora dɔrɔn a jara quoi an y'o ta ka taa clinique dɔ b'an kɔfɛ na gitɔrɔn kɔfɛ an taara n'o ye ne ye n sigilen to yen fɛnɛ n y'a wele m'a sɔrɔ n dɔgɔnin dɔ fɛnɛ bɛ fɛn na Italie n y'o fɛnɛ wele n'o kɔni n'o ɲɔgɔn sɔrɔ mais ale n'a ma ɲɔgɔn sɔrɔ n nana sufɛ n y'a ɲini fɛnɛ tɛ k'a sɔrɔ ka y'an turu la fo ka taa se le 10 juin ma le 10 juin grand frère min sigilen bɛ sisan ale bɛ feere de kɛ sugu la misigi u y'ale wele suntigɛ yɛrɛ ka annonce k'a ye ko k'a dɔgɔnin banna bon min y'o wele k'o tɔgɔ ko Nakuma Keyita a bɛ Kana Jigida yan nɔ Fagima yɛrɛ ne wele ko Fagima Keyita ka bɔ Algérie a yɛrɛ kuti a ye ne wele ne ka téléphone numéro kelen min wele sisan a ye ne wele o de la ko ne ma ko n jara ko ka bɔ Algérie ne ko ko jɔn don ko Fagima ka balimamuso tun bɛna tale Algérie kani min muso tun bɛ ɲɔgɔn fɛ mobili kɔnɔ ko o cɛ de bɛ ka weleli kɛ ne ko d'accord ne yɛrɛ ko mɛ kasi ko a yakili sigi fɔ de kana mɛn ne ko ko n y'a mɛn a ko ne ma ko i balimamuso banna ne ko y'a ban ko bana ma bɔ la yan fosi ko bana tun b'a la yan ne ko bana t'a la ɲɔgɔn sɔsɔ quoi ko bana b'a la ne ko bana t'a la n'a bɔra kɛnɛma bɔra yan nɔ ko fosi tun t'a la ko bana kɔni y'a minɛ sira fɛ n'o ye kɔnɔdimi ko y'a minɛ sira fɛ k'a fatuta ne ko ko kɔnɔdimi ka jugu cɛ de ma dɛ ko mais ko kɔnɔdimi ka muso minɛ tile kelen k'i faga ayi n ka min weleli kɛ dimanche bon le 4 bɛ taa de le 4 juin n bɛ taa o de la n'o ye lundi ye n ko mais ne tɛna e kɔni tora ten tɔgɔ ne tun bɛna bin n kɔrɔkɛ min yan nɔ an muso ye ne minɛ quoi an y'an sigi a ko ne ma ko n ka numéro dɔ d'a ma min bɛ whatsapp kan ne ko bon o téléphone kura min bɛ ne bolo a tɛ ka sɔn whatsapp kan wa n ko ben n terimuso bɛ kɛrɛfɛ n'o ye Zigiri d'a ma o ye composé dɔrɔn o donna a ye den photo labɔ ka den photo dɔrɔn labɔ k'o yira mais ne ka téléphone tiɲɛna n den photo a y'olu bila a kɔnɔ ani kaburu o y'a sɔrɔ a ko an ma fɔlɔ k'ale ye fɛn bɛɛ filmer suturalikɛyɔrɔ su dali k'ale y'a bɛɛ de filmer événement bɛɛ de bolo k'u bɛna bɛɛ yira an bɛɛ sigira k'o de kɔnɔ sisan a bɛ n'o de yira an na fɛn sanfɛ a sera ka bɔ ni kaburu nin ye dɔrɔn k'o yira ten ne tɛ sɔn ko karisa ko e ko kaburu de fɛn de b'i bolo fo événement bɛɛ b'e bolo ko mais ko kaburu k'an mago tɛ nin na k'an mago tun b'a dalen na sani k'a don dingɛ kɔnɔ an tun b'o de a ko k'ale muso ka hakili bɔra o kɔ koyi ko parce que la ko muso yɛrɛ muso photo bɛ ta waati o muso ɲɛnamini na ka ko ji dɔɔni k'a kunkolo la a ko ten to n'o tɛ k'ale muso ye bana su ma ko su tɛ taa fo ka su to ale bolo bɛ taa n'a ye Algérie mais k'a sera ale kunkolo ko f'ale muso kunkolo tun bɛna wuli ne ko karisa n ko karisa ni mɔgɔ dɔ de bɔra ɲɔgɔn fɛ ka taa ko ne f'ale la mɛ k'ale muso n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn de la yen nɔ sira de fɛ mobili kelen de kɔnɔna na ko sinon k'u tɛ ɲɔgɔn dɔn mais ko banni kɛra min kɛ sa ko den chauffeur ye den ɲininkali kɛ o ye muso ka minɛ ta min kɛ ko jɔnni bɛ se ka i jɔ muso den ka minɛli kɔ k'ale muso ko k'a dali k'ale b'a minɛ k'ale muso ye den minɛ Ala kama de a yɛrɛ b'a fɔ ta Ala kama ko ka na den bon an y'a fo k'a yɛrɛ ni ce mais a ye mɔgɔ ɲumanya ka ɲi bɛɛ tɛ nin kɛ mɔgɔ ye tunga fɛ an y'o foli k'Ala ka san tɛ fosi dɔn a ko la donc a kɔntara don an b'a wele an ye journée bɛɛ kɛ an bɛ ka kuma fɛ quoi an y'a fo
vraiment den photo la den ti somo ko la ale kene pe ko ale na muso dro bo abena le video la abena den ta muso bena den ta me muso nyara ti bo fushi fo bolo dro ye bolo dro buri sibala abena den ta ngo bo sam so mi na nai ako nyara bo an wo fu mo nyuma ki am go iba fu amaso ko ikali muso dale no kamanye o d'accord an wo don platin to me ne den fle ne wo den mangene ne den video na wo den mangene donc ya wo ko den na skola ko ko den re lu sega ko le ma suno ko ko be docteur sulasa ko kawo ko bon ko be tani den be den si ki muso si ka den blo chama chama ka foto tangana akoko ayi kale muso mangene ko den wanda visite ba ke dena me kale muso dale ndu banala ko sisa wata visite ko ra den ga visite wora wakati mina den foto te ka china akato ko reta muso ne nana den si de mem sun jamna si de ma chana ko ko ba mi kibe muso da no ko na ngai ngo bongo ne muso ne shen kele ne kadi la domina ni ayi to nye fuliga don duna na flego flagi hombe ngone muso mi ngo kele ne hombe na munu fe na mo sun fe chana ko ba to o wele la ka sali wele to be na be ko muso ne aka fereka katande consulala na tandi no akale kanimuro dumo kale wele ko na ndi ayang wele so de malgero parce que ko baninga le 8 les 10 là ayang wele ro bena dimanche les 10 juin ayang wele ko baninga le 8 ale ta déclaration ke consulat là so ayang wele ka consulat ni donc il me sommet na no veli passer comme ko wero tembo wero me abe ka dikelende donc ayo différence donc ko ba ay dengo sama sama be deni kana sample ko be ka fe denga na mais ko kumtama ko kenera wa tika ta ko fu tika sorala boni mo wani su ke be sira ma antoro la fo ta fu gouvernement na ndi ma be ande be nyo weli ne ko ma ko kasale infirmière ti ko me congé ni na ne congé sur ça meta de na jeni de me na nyo fe en plus ni be jeni musu be dan ka meta sara kono meta en koram sulachi no fo wa ko fi piège troni o ma o era son dikira la ko tu e te depend ko mo na kono fo ko ne ba le ko ale musu ko ale musu se me ko do da ne ko kasa me ko kuma jukuta ne meta ni tara meta fori kan koram so wo kuma jukuye ako kayu ko e ba ko ale ulusi me ko do da ko ne ko musu ko la ne ko bosane musu ne ko musu bora ko musu mi me ka kuma pe ko ni e musu di en ne tura kuma la musu na kuma ro fe yana ene ni woni e musu dia e ko kai ke musu to ko musu chama le ben kare ka ro fota e ba ne wori kan ya kisi ko mi ne le se bi ko so ka ko la ne wo kai na ai na demine ga bumbulu ne demine ala de kama ne go be ma demine ala kama wo e se ka tun parce que na fona ne na fone ko musu ni e kuma na sana kata ke e ya fo kan e musu kata ngo fe ka sira de e musu ma ko ati fondi musu ma ina musu ka kuma ko karate parce que e be ko kalama e musu ba kalama ne mu na ya wo yere kala na wo ka fa ka ta ko ba mana ke ko wo re no do na ku nyo shi chien na wo chien de be la ba yo fa yana o bo eni muso be mo fagale ka fara le nyana ko ni ko muso ba de bulu dia o bon ay na ti bole me ko ni ba woro do an lecteur na monete di fantike de no kera ne kunta widi jeri de na de ya na be kiri kono le la c'est ça na wa bulu kono no le 27 février ni kera vila tie tunga tudonne ni kera vila tie tunga tudonne ni kera kabila tie tunga tudonne ni kera kabila tie tunga tudonne tunga te damelo tunga tulo manuyo tunga te damelo tunga tudonne tɔgɔ Sidila min jara ne balimamuso de don ayiwa sisan i balimamuso olu bɔra ka kuma ɲɛfɔ ko kɛra cogo minnu na den nana cogo minnu na ayiwa kuma laban b'o di e ma mun b'i fɛ ka fara olu ka fɔlen kan yan'an ka fara ɲɔgɔn na kuma laban min fɛ an kɔni taara a fangalataw kɛ an taara 10e na 10e ɲɔgɔn bila ka na Sogoniko tribunal ka a fɛn bila olu ka bolo kan donc maintenant an taalen Sogoniko tribunal la a tun bɛ programme bolo o y'an pasi programme wɛrɛ ma o y'an ɲininka k'an ka kumakanw fɛ ne ko n ko bon an bɔra min kɛra an balimamuso kɔni ma fɛn fɔ an ye a ka tagali ko kan n ko mais fɛn kɛlen ko a tagalen ko cɛ ye n wele Jomagan Keyita n'o ye Fajinba kɔrɔkɛ ye a ko n balimamuso dɔ tun bɔra k'a bɛ taa tɔgɔmayɔrɔ la ne ko awɔ n ko n y'a mɛn k'a tora k'a banna ne ko Alahu akbar ko ka di Ala ye n ko ka di Ala ye n ko mais n ko den ninnu ko basi foyi tɛ den na
o de min ko dimbe alisire ko me ko baningara sara khunnan ku janaja ke no nafu anga janaja to be ke antuna Allah ko bakar wala ngala ke ne ba ma to la ngala ka fa mala ka daw ngala ka yere nya kan ta do ngam afam no fa ta awu do ne kan muru fa ka do ge ne wuli a le ne kan muru dal ma to ke ko sil mali ji to ke ku kale musu kani ne do musu ne ku kuma mobile kile ne kono vaje to bo ku toro la ku kono de min na le min ko bon kono de min wonna na ku kono na ko ma se ke fu kan na kana fu kama ya ko bana nguga kati nguga armadin kati na fo baga ngo ma fe shultu mo so kai fu mo ngo me ngo shu ku jana jake ku shu futu ku maso fe ku me ko do ku ya so mori ko na ku me ku ma bu ko fu ku me ku kaburu foto ku bi no kaburu foto la whatsapp sa fama am be go no ngoni ha ma so ni mo na shu re ni dai am fle ga rajil ni sana to ke ni sera ke kaburu foto ira e ma se ga shu ni da foto ira a wono ma so da fama ko jogol ma kama so no ayi me saya ko ni saya de ni saya gara do wali ni moli mo chat ke ya no iba e telephone tu ba ko lo fa mo ko be foto ro so la ko amu yu gobla fi on sa vala tiene me ga tugo tugo la wal alni mo nya dan no no far mo ro do ira fini mo mbala o do bi do so ko ha o do bi do nguma ken na ngoma so ya fama anu ka kuma gara pasi telephone me ni mo mbranga bulu ko ona be ko ma nena kuma na sa après so ka telephone do ma ona kuma na ko kuno wale fleke mi fala ni kodi ni ngono ngwa dori na bora no gore shi afla ni kasuna no na nga salon no tagalila wa fo chugumna wo abetaka ni musuli na tara na yababla ka tafasiru waru dirama na kana ka mutu no fe duguna na no ngudu mo be mo musunni na nakno ke ngumi na bora na de mi talefle ni ngoni maide ngumme mo matu ebe kuma i musu plasila mi talefle na ngumme be kuma plasila ngumme fle ka foni kalite kamane ngudon nguye nyo relation so na make kar ko nga nyo wi nyo so ne musu ko musu ka bitiki dadi la wan ndu mo bata domina na no kana ni no fe fitri dafe muto fane tara akola kwa tatola nini ko ndo musu ngo ay kasema ku ga muto kanga ta minga ngata ku ga muto ko do ba ko ne rafina kadin na kana muto kuno ka bono muto akoko ga muto to muto kuno do muto souve 20h wati una la kala mula mana muldo da muli to gatron dadila ken nguli no tra ka table aso mo woro be garin ko mo ko nana a bouger no lioni chola kataka utrani moto ya moto di mo war mo tarani moto fane aka jagata ya kadiran ke moto tarani moto fane tara parce war mi nganga di war ni ma dafali ga mi kala ke moto fane du war ni dafala quoi no mo so ko bokum ni mo so bo moto ne valeur kan ta nango ke ga compléter si ça no o ke ka compléter on est kadine o bouger la kataka no e ke kla ki sigi e makuma ti mo bi no duguma tagali fafa ne ba kontrola ne ta fe ni sanfala tagali du ya famu ne bu fe mais duguma la tagali ne to fe e bo an dominare ne 5000 francs dama ya famu ala kasin ni mai no tara o ni cheso la ken bandiani ka awno mo so gaira na jena ka foku dungale ndakala le musuri ka complice si sa e be mo fo famawi bon ne o de fuyi nguke ko ka ke chokola mo ko tisi ga critiquer na dani musuri ndora ne mane pamba kumchi ne ke donga me jonti se ki ka critiquer ya famu ni yoki edimi wala de duire la ya famu ne be famu de ko ku jaw joro la kula ma fo ke danga ken de me chinye de ka baraka ni chinye ya famu ka fo ka nyi droga ka la je ne a clip se ke tike chumno ka tidoni ala chela na tike chura ne bodi no fe no de fo progrès o an dona na ya nyini nga musura kuma so ni sifo potile no ya famu me progrès ya an sire ngo progrès la tribunal la we muso nyini nga ko aye photo ni fe jo aye su photo dawa ko ay ko telephone fe mo mo ka be ko fakale ko patel ko tashi la e me ko patel tashi la abse kan ta ko mo klinen ta ko me se ko ta se kan photo ta ko pawo ko mo ale recruter la ko dibi ko ni da kale recruter kale ko me se ga fengal ko so kale recruter kale selin ko so karal la e chebe din photo envoyer dum na kana ma whatsapp sans flana che ko kibe so mo no ko die fene be no ko be la je docteur solano no ko to ka ki na be ko no ke be so mo no deni photo fe do ge jolo me ki bolo projet ne abokaira progrès la no ngoni ay muso ni photo di ko photo na ci ngo bo ngo chen da ngoni ala ko di dan tiwo nga de furche mi maka ko do wodi sira ken boken da ngo wambe ko nyeni aya ko nyeta kaya lala ake kuma nyo che chieka ma fo ke danga ken de mene ko be chugumina aka critique chieka ngoni ngo nete mo goro do ngam gore ngoni kam ngon masale ngon ta kay nga shwara do de ne kam ngon ya do ko bala mina ko la bodi ngona te ngama sa ngo pasa nye jonjo o maji na nye jonjo ni shugu photo ira ngo wallahi ne ba do la mi manga ne be sa nti a réagi ci shidla
adna su ko akwaju ni sante kala nte tan yere la jinni wala fana ko ni sufu to ko ngira la to bambo do ala ko me balmo foto may la kata yoro do ko lenta ko yire la o do ni maso ni fo progrès from fi no ko dugu je kangana o du yana na ayam la kata do fe ka chef do bi no ayam la ko to fi no an sireno ambenare ka so ma fe fo la da fa fu ya wuli très fin wa ja 3 heures wati an wuli anduna chance sans comprendre ma bomu galama koni a fodro bon 600 minu o betani dona so mon frère ntela memene ko no ko fembe ne fonno ko me ko gangeti ko 600 chemi bila jumaga ko boko muson be se ko be se do muso ga garantie ko muso biti ko ka ko boko ga garantie di ko ga affiliation ta do men na kangata ngata ne ko ngombe kuma ne bon so ko kay e mo fen foto ne bola i ka play ite la mentu re foke la blaque ga donc bon ko mo le famo ko mi afona donc ne ko men tafo ngal nu tune mi ne kene datu ngano kene franga ne tumboku ne dal ne tum segen ko do tin tura i be nyininga ngen tafu yen funo amana fejo to ni ne fene nyininga i be so ga no fe ni bon ne be ni labla ni condition afona men baraka ni condition ne tu ka fejo ro men ya kuma ta do e mi mbado ni ya nye fo ya nye fo tula do am sika to ko men ni mi flene ta ngoni ma kane kum ne de ngoni ma jani kuma e do mi fu o joni be brisi nala wo do an kene kana wona la suna nana ni mi boro la go fenete ala ya ka baraki ya no doji ne muso mana li 23 muso li 27 de damo fo de lo ko me jamaare ko me dugo nana ya fam ni ba muso la wuli ko mi fa boro ibe tay be takata ni fo ligi no ko bani ngana fi no e nga de se pasi ni nga bani pabin ta da magaga ta net ngala adara ta pu do wore do nga ko gati woni ambo ni bo de la bibina koni ma foyoro fo fo ngona mboti sigi ko nanata atene kuna kasara de de fo nya fo mo mo nya ko atene kuna kasara ajjan fo ko mbu bulo bulom na ko feni ko mi ya soro te kala ko do ne te kala ko ngum me na to sara ni ti foto ran na dro fu foto ran ngo wallahi ne fleur mo ne ti fo am besil mega se ande ko a shufu do mayra foka taro do ko li ran na ta ko sara ne tribunal ko ni kera do mi nan ta do wala ko ni ko mi yere kan ngorso am se ka wuli donc kada yanga do yi kada ni vraiment akon ba ko baram na ba fuli daw mo vraiment anaka wulga jo on chani baraje anaka usara radio benkan lamebagaw malizum.net filɛbagaw aw ni ciya ko kuloma jɔ la ni ne tun ye an ka nin dɔgɔkun laseliba ye laseliba min n'a kumana den tani kan min n'a ba tara tungalataga sira fɛ n'a ba fatura Algérie sira fɛ ka den tani to kalo 6 la an ka fanga marabagaw ye wulikajɔ kɛ walasa den tani bɛ segin ka na jamana kɔnɔ cogoya min na an ka dɔnkibaru ɲinina Seyidu Sila ale wulila ka se den tani somɔgɔw ma u masala la min bɔra o masala kɔnɔ aw bɔra ka o de lamɛn sisan nɔ aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛɛ laseliba wɛrɛ kɛnɛ kan ni Alahu subahanahu wa taala sɔnna a ma. Eni kera vila tiye tunga tudonne Ni kera kabila tiye tunga tudonne Eni kera kabila tiye tunga tudonne Tunga te dambelo tunga tulo magu Tunga te dambelo tunga tudonne